ladɔnbali wele m'a dɔn ale hali ni ko 20 ale bɛ t'o ɲɛ parce que ale bɛ n fɛ ne yɛrɛ y'a to ka enregistrer cogo di voilà a filɛ allo bébé ça va ko bɛ cogo di b'a kan bébé panne dɔ de bɛ yen nɔ e bɛ se ka na ne sara an ka yɔrɔ la sisan voilà i teliya man ka da la bye bye je t'aime wa i b'a natɔla ye sisan nɔ fa bɛ na ne bɛ mun fɔ nin ɲɛna bébé ça va mais mun de bɛ yen ayi foyi tɛ cɛ man faamu dɛ ko bɛ cogo di i b'a non kan wala cɛ ko cogo la cɛ place mɛ min i bɛ dɔn panne min yan ne grand sœur ka mariage de ye dimanche nata ye ne mago bɛ 15 dɔrɔn de la 15 awɔ cɛ i bɛ fɛ ka mun fɔ la ko la sisan bébé 15 dɔrɔn mais ko kalo tɛmɛnen ne ye 20 d'e ma 15 i bɛna na wala i tɛna na ye yan lajɛ nɛmɛ Fati Bote 15 in i bɛna n'a ye sisan n bɛ 1 heure dɔrɔn de d'i ma ne ka ko o y'a bannen pewu 15 ne ka sabara yɛrɛ dɔrɔn wari de e bɛ se ka ne ka fini san i teliya n bɛ k'i kɔnɔ bon n kɔnɔ n bɛ na y'a mɛn teliya a taatɔ la ye sa fa bɛ e la o ni bamakɔkaden yɛrɛ wolow de b'a fɔ ko fo n ka 15 ɲini ka d'a ma wa ko heure 1 dɔrɔn nin wagati in na ko n'o ma kɛ an ka kanu sara pewu donc n kana tɛmɛ ka kare yɛrɛ fɛ bilen non ma cɛ solution bɛ ne bolo y'a mɛn kana jɔrɔ n bɛna sisan ok n'i ko ten baro cɛ n bɛ k'i kɔnɔ dɛ n jigiba de b'i kan cɛ baro mɛna dɛ cɛ donc ko ni wari tɛ a t'i ka ko yɛrɛ la ni 15 tɛ non nahi k'a bɛ heure 1 dɔrɔn de di yan n ka nana o heure 1 kɔnɔ n'i ma nana o heure 1 kɔnɔ o y'an ka kanu bannen de non solution dɔ bɛ ne bolo k'o ko gérer wa i tɛ wari bɔ yɛrɛ solution jumɛn ye baro i b'a dɔn an b'a kɛ cogo min na wari filɛ nin wari bɛ ne bolo i wari ye yɔrɔ cɛ baro cɛ wari b'i kun dɛ wari bɛ yan i b'a dɔn ne tɛ se k'i juru san parce que situation tɛ sɔn ma an b'a kɛ cogo min na ne bɛ wari d'i ma i si y'a faamu n'an sera yen nɔ parce que bana dɔ bɔlen don sisan ko corona mɔgɔw bɛ ka siran tisoli ye ni tisora mɔgɔw kɛrɛfɛ dɔrɔn u bɛ boli boli de voilà tuma min na i bɛna wari d'a ma dɛ i bɛ t'o la i bɛ tiso wari la cɛ ka jɛ ni tisora wari la non o y'a bannen i b'a dɔn denmuso tɛ jɔ bilen a bɛ boli yɛrɛ a tɛ wari minɛ bilen a bɛ boli i b'a jɛ i t'a sɔrɔ yɛrɛ cɛ e ni idée sɔrɔ cogo di cɛ ka cɛ plan de don kamalenmaya ni kow de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ n'i ko k'i ye kamalenma de an b'a kɛ nin togoya ninnu de la i b'a kalama kɛ bilasuma tɛ nin ko la ne ye fɛ de an ka teli an ka taa nin na parce que a ko ko heure 1 sɔɔni dɔrɔn
na bora awa ina bora cɛ fati ko di ko ka ne ma fɛ na ko ne bɛ na ɲini terikɛ ninnu kana se yan nɔ cɛ baro in terikɛ sɛbɛ de sa ayi terikɛ ninnu ka kɔman bon ne est ce que ne b'a dɔn sani ka o se yan ni ye min fɛ ɲana cɛ o no baro t'o mɔgɔ ye sa e kun b'a fɔ ko 15 jaabi bɛ ne fɛ koyi cɛ ni e ko mun ne b'o kɛ sa nin tɛ Habibi akai. Asabi amne sabi. Chacha. cɛ No. ka bali Cha. a ma boli a No. ne y'a fiyɛ Ti ka complot kɛ. ne ma fiyɛ k'a bɛ boli a Hein? coronavirus Hein? n'i y'a bila dɔrɔn n'a banna Cha. Ça fait ni grave. i bɛ ne ka wari segin ma sisan Non. Ni an jeune lafiyalen. ma cɛ ni wari ko problème b'i ma ni muso y'a insisté ko fo ka wari d'a ma tile fila in kɔnɔ ni corona bɛ yan kana jɔrɔ yɛrɛ i t'a sɔrɔ a b'a régler an bɛ nin corona sugu nin kɛ dɔrɔn cɛ ne kun tɛ nin dɔn i tɛ nin dɔn a corona bɔra a mɛnna i bɛ tiso wari la dɔrɔn o bɛ boli